billet jeudi le 30 novembre 2023 an bɛ Bathily fo ka waleɲuman dɔn Dante foli min na ne balimaw Asimi sekere da kɛnɛ kan Asimi sekere dɔw da kɛnɛ kan a ka bon hakili ma an bɛna an da don o la n'an bɔra yen nɔ min ye Anthony Guterres n'o ye ONU ɲɛmɔgɔ ye Anthony Guterres ale bɔra ka foronto an bɛna ale fana kumakan kɛ a la yan n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Abdoulaye Diop olu minisiri saba Mali Niger Burkina ta o ye ɲɔgɔn ye kunu i y'a faamuya b'a la faso bɛ se ka bɔ jɔnya kɔnɔ cogo min na o kumana o ko kan an bɛna an da don o la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Diripa ye olu fana ye communiqué kɛ i y'a faamuya b'a la turasi ɲɛmɔgɔ fila olu minɛna i y'a faamuya b'a la kɔrɔnfɛla la santiri kɔnɔ ani min ye Gurumara Wusu kelen fana fila de minɛna quoi kelen minɛna santiri kɔnɔ filanan o minɛna Gurumara Wusu i y'a faamuya b'a la turasi ɲɛmɔgɔ fila Diripa bɔra ka communiqué kɛ k'olu minɛna an bɛ an da don o la n'an bɔra yen nɔ min ye comment s'appelle min ye comment s'appelle a bɛ hakɛ to dɛ Buba Fane voilà Buba Fane an bɛ a laban ni ale ye ka comment s'appelle min ye Okiley fana ye Okiley fana bɔra ka baaraba dɔ kɛ an bɛna an da don o fana la voilà nin de ye an sigi kun belebeleba ye an bɛna min walawala ka da aw comment s'appelle aw tulo kan ne balimaw an sigi kun fɔlɔ a ye lamɛn dɛ an b'a ɲini aw fɛ fana ka nin yɔrɔnin tigɛ a nafa ka bon kosɛbɛ Asimi nana sekere dɔ de da kɛnɛ kan sekere min ma deli k'a fɔ aw ye kuma min n'aw ma deli k'a mɛn quoi n bɛna o de fɔ aw ye bi ne balimaw o sekere ye jumɛn ye Asimi Goyita a ko ɲininkali cayara ale nɔfɛ mɔgɔw bɛ ka ɲininka sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na i y'a faamuya b'a la ko Mali ye nin gɛlɛya in sɔrɔ Mali ka nin sanction ninnu sɔrɔ i y'a faamuya b'a la ko a ma foyi kɛ Mali la ko mun sekere de bɛ ale Asimi bolo Asimi ko sekere foyi tɛ a bolo i y'a faamuya b'a la ko ale ka sekere ye min ye ko bɛɛ lajɛlen b'a kalama coup d'état kɛ waati k'olu taara Musa Tarawele ka so Musa Tarawele fɛ yen nɔ k'u taara Musa Tarawele fɛ ko Musa Tarawele u ladon so kɔnɔ Asimi Goyita le 5 colonel ko k'u bɛɛ ladon so kɔnɔ o ni téléphone ma don o ni foyi ma don ko Musa y'a fɔ ko a bɛ san 30 bɔ k'a fɔra ale ye ko denmisɛnninw bɛ na k'olu bɛ se ka Mali jɔ ko denmisɛnninw bɛ na k'olu bɛ Mali da o kɔ la ka Mali jɔ ka Mali segin a danbe kɔnɔ k'o kuma fɔra ale ye k'a bɛ san 30 bɔ ko depuis Asimi ninnu ye coup d'état kɛ k'ale y'a dɔn k'a fɔ Asimi ninnu don ko o de la a ye wele bila Asimi ninnu ma ani Asimi ninnu donna so kɔnɔ i y'a faamuya wala ka da sɔgɔ ka téléphone bɛɛ bila kɛnɛ ma ka téléphone bɛɛ faga ka sɔrɔ ka kuranɛ kalan o ye kuranɛ kalan ka ban waati min na Musa Tarawele sɔrɔla k'a f'u ye ko min ye jamana ka wari ye ko jamana ka wari caman de dalen bɛ Irisi jamana kan wari min bɛ se ka faso jɔ wari min bɛ se ka faso dɛmɛ ne balimaw a ye lamɛn dɛ a b'a yɔrɔnin fana tigɛ ka partager parce que kuma in nafa ka bon fo ka dama tɛmɛ i y'a faamuya b'a la Musa sɔrɔla k'a fɔ Asimi Goyita ninnu ye ko jamana ka wari ba de dalen bɛ Irisi jamana kan ko wari in bɔra yɔrɔ min na o ye an ka usine dɔ tun bɛ comment ça s'appelle min ye Kalana an ka usine dɔ tun bɛ Kalana ko usine k'a tun bɛ miliyari caman de ladon san kɔnɔ a ko komi jugu tun ka ca ale nɔfɛ i y'a faamuya la jugu tun ka ca ale nɔfɛ o tun bɛ fɛ k'ale mago sɔrɔ o tun bɛ fɛ k'ale ka fanga bin ko en même temps ale yɛrɛ réfléchi ka miiri ka jateminɛw kɛ ka sɔrɔ ka taa compte dayɛlɛ Irisi jamana la i y'a faamuya b'a la usine min bɛ Kalana ni wari donna dɔrɔn a bɛ sɔrɔ ka verser compte in kɔnɔ Irisi jamana kan ko wari in k'a dalen bɛ Irisi jamana kan depuis wari in bilala ye ko Irisi ma dɔrɔmɛ kelen bɔ a la wari in dalen bɛ Irisi bolo bon ni ale Musa Tarawele tɛ mɔgɔ si tɛ se ka wari in labɔ i y'a faamuya b'a la ko ni Asimi ninnu b'a fɛ k'o bɛ taa ɲɔgɔn fɛ Irisi jamana kan i y'a faamuya b'a la a bɛ sɔrɔ ka papier signer walasa Asimi ninnu bɛ se ka wari in labɔ k'u taara ɲɔgɔn fɛ Irisi jamana kan Musa sɔrɔla ka i y'a faamuya b'a la papier signer k'a yira k'a fɔ ale ka denmisɛnninw de ye Asimi ninnu ye Asimi ninnu ka wari in labɔ ka minɛnw ni fɛnw san n'a ye i y'a faamuya b'a la Asimi ninnu ka minɛn san ni fɛn ninnu a caman bɔra o wari de la Musa Tarawele de kɛra sababu ye i y'a faamuya b'a la ka Mali dɛmɛ kosɛbɛ ka wariw bila Irisi jamana kan i y'a faamuya b'a la wari ninnu de kɛra ka an ka minɛn caman san
a faamuya bala Asimi tuma nin fɔ mɔgɔw ye n bɛ segin a kan tuguni walasa aw bɛ se k'a faamuya ne balimaw coup d'état kɛlen Musa Tarawele wele bila Asimi Koyita ninnu ma u selen Musa ka so Musa y'u ladon so kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ka da sɔgɔ ka sɔrɔ ka kuranɛ kalan kuranɛ kalan bannen a y'a fɔ Asimi ninnu ko est-ce que u b'a kalama k'a fɔ ko Mali nafolo caman dalen bɛ Irisi jamana kan Asimi ninnu ko k'u t'a kalama a ko bon a fɔlen filɛ aw ye Mali ka nafolo baden de dalen bɛ Irisi jamana kan i y'a faamuya b'a la ko waati min na ale bɛ fanga la Mali usine dɔ tun bɛ kalanna ko usine k'a tun bɛ miliyari de ladon san kɔnɔ ale ko compte ka dale Irisi jamana ka wari in ka taa bila ye don min na ni faso den ɲuman nana ni faso den sɛbɛ nana ni halaladen nana don min na n'a bɛ se ka faso jɔ wari in bɛ ta k'a di o ma ko depuis Asimi ninnu ye coup d'état kɛ ko ale ko ninnu de bɛ se ka faso jɔ parce que a fɔra ale ye a bɛ san 30 bɔ ko denmisɛnninw bɛ na denmisɛn minnu bɛ se ka Mali jɔ ko depuis Asimi ninnu ye coup d'état kɛ ko ale y'a dɔn k'a fɔ Asimi ninnu don u bɛ se ka faso jɔ a sɔrɔla ka bɔ a sɔrɔla ka gundo f'u ye wari in bɔra comment ça s'appelle kalana usine de la ka taa bila comment ça s'appelle Irisi banque dɔ kɔnɔ wari in bilalen Irisi compte kɔnɔ i y'a faamuya la san joli Irisi ma dɔrɔmɛ kelen bɔ a la Irisi kɔni ye wari in mara k'a fɔ ni Musa mago sera wari in ma don o don o bɛ Musa ka wari d'a ma a Musa y'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔrɔla si t'ale la tuguni a sɔrɔla ka kuma in fɔ Asimi ninnu ye ani Asimi ninnu dara ɲɔgɔn kan ka taa Irisi jamana na u selen yen nɔ a sɔrɔla ka siɲɛturu kɛ k'a fɔ nin denmisɛn ninnu wari ka di ninnu ma u ka baara kɛ n'a ye Asimi ninnu sɔrɔla ka wari in ta i y'a faamuya b'a la ka minɛn caman san n'a ye kalo comment ça s'appelle CEDEAO ye sanction dɔ an kan kalo 7 ne y'a ma sɛgɛn o wari de kɛra ka baara caman kɛ o wari de kɛra ka degun caman ta ka bɔ Mali kan an bɛ Musa Tarawele fo ala k'a dayɔrɔ sumaya ala ka yen k'a ma lafiya ye ja Musa Tarawele tun bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ja Musa Tarawele an filɛ fanga kura min kɔnɔ an bɛ comment ça s'appelle Mali kura min kɔnɔ Musa Tarawele jɔyɔrɔ ka bon a ko la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ni Musa Tarawele tun tɛ an tun bɛ sanction min kɔnɔ an tun bɛ juguya min kɔnɔ an tun bɛ galon min kɔnɔ an tun bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ walahi an tun t'an yɛrɛ sɔrɔ mais grâce à Musa Tarawele y'a dɔn k'a fɔ nin don bɛ se Musa Tarawele y'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninw bɛ na olu bɛ se ka Mali jɔ mais ni nafolo ma bila u ɲɛ ni économie ma kɛ ka bila u ɲɛ n'u ka siniɲɛsigi ma dilan n'u nana a bɛ sɔn ka gɛlɛya u bolo Musa Tarawele ye nin natɔla ye a mɛnna o de la kalana usine o tun bɛ wari min ladon Musa Tarawele taara bila Irisi jamana kan o wari de filɛ nin ka minɛn di anw ma avion drone i y'a faamuya b'a la blindé ni fɛnw o wari de kɛra k'o san mɔgɔ caman tun tɛ nin kalama a fɔlen filɛ aw ye Asimi de bɔra k'a bila a ka page sanfɛ ka sɛbɛnnen bila yen ko mɔgɔw ka ɲininkali cayara ko Mali ye nin gɛlɛyaba sɔrɔ o bɛɛ n'a ta Maliyɛnw bɛ ka minɛn san Mali ye nin gɛlɛyaba in sɔrɔ o bɛɛ n'a ta i y'a faamuya la Mali bɛ ka avancer ko mun secret bɛ Asimi bolo Asimi sɔrɔla ka nin de f'u ye i y'a faamuya b'a la Américains fana dabaliya banna ko Mali sera ka minɛnw sɔrɔ cogo jumɛn a sɔrɔ cogo de filɛ nin ye Musa Tarawele de ye wari mara Irisi jamana kan i y'a faamuya b'a la faso nafolo Musa Tarawele de taara bila ye Asimi ninnu nana a sɔrɔ ka wari in ta ka d'u ma an bɛ Musa Tarawele k'a fo ka wali ɲuman dɔn ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiiti min na ala k'a nɔgɔya ka yen k'a ma lafiya ye an bɛ Mali kura min kɔnɔ Musa Tarawele jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ n'ale tun ma nin wari in mara ye i y'a faamuya b'a la sisan tun t'an sɔrɔ nin niveau la n'ale tun ma nin wari in bila ye Asimi ninnu nana Mali sɔrɔ gɛlɛya min kɔnɔ ka Mali sɔrɔ tɔɔrɔ min kɔnɔ o tun tɛ se ka minɛn san ja o ye minɛn fɛn san grâce à Musa Tarawele Asimi yɛrɛ de bɔra k'a fɔ a sɛbɛnnen bɛ a ka page sanfɛ a yɛrɛ de bɔra ka nin bɛɛ lakale n'i y'a ye olu sera ka minɛnw san grâce à Musa Tarawele n'i y'a ye olu sera ka fɛn caman kɛ sanction kɔnɔna na grâce à Musa Tarawele de Mali avenir i y'a faamuya b'a la k'a dilan Mali siniɲɛsigi denmisɛn minnu kan ka na n'o bɛ Mali jɔ parce que a fɔra Musa ye a mɛnna mɔgɔ comment ça s'appelle moriw y'a fɔ a ye mɔgɔba caman y'a fɔ a ye ko denmisɛnninw bɛ na olu bɛ se ka Mali jɔ depuis o fɔra Musa Tarawele ye kalana usine wari a taara bila Irisi jamana kan ninnu nana dɔrɔn a sɔrɔla ka wari ko in f'u ye ka sɔrɔ ka wari in développer i y'a faamuya la ka a siɲɛtiw ni fɛn ninnu bɛɛ kɛ Asimi ninnu bɛ se ka wari in labɔ cogo min na ka jamana jɔ n'a ye Musa Tarawele de kɛra sabu ɲuman ye Musa Tarawele an ka foli b'i ye ala k'i dayɔrɔ sumaya ne balimaw n'a tɛmɛna ka bɔ yen nɔ
an bɛ taa Anthony Guterres min ye ONU ɲɛmɔgɔba ye Anthony Guterres min tun y'a ka minisima bila ka taa Mali kɔnɔ k'u ka Maliyɛnw faga k'u ka Mali danbe bɔ a la Portugais fantanden a bɔra ka kuma dɛ wallahi bila Européens c'est que Maliyɛnw yɛrɛ de Mali Burkina an mɛna sigi de Europe yɛrɛ de bɛna kɛlɛ kɛ anw tɔgɔ la a daminɛna dɛ Mali Burkina Niger an mɛna sigi de Maliyɛn den bɛɛ lajɛlen bɛn'i sigi de k'i bolo courager Europe yɛrɛ de bɛna kɛlɛ kɛ anw nɔfɛ k'u ka jamanaw lagosi ka Mali ni Burkina Niger sankɔrɔta min ye Anthony Guterres ye a bɔra ka kuma a ko min ye Européens ye k'u binna Afrique kan fo siɲɛ 2 ko siɲɛ fɔlɔ o ye an kɛ jɔn ye ka jɔnya wale ta ka anw sɛgɛrɛ k'an kɛ jɔn ye k'o ye bingali fɔlɔ ye bingali 2nan i y'a faamuya b'a la k'o ye an ka dugukolo duguma hɛrɛ minnu bɛ yen ko Europe ye suɲɛni da o kan k'a ka bɔ hakili ma ko min ye droit de l'homme mɔgɔw fana ye dɛmɛ fɛn fɛn bɛ di farafinna ma ko n'a dɛmɛ dira farafinna ma ko i y'a faamuya b'a la Européens bɛ a fanba de ta o bɛ taa fitinin de di farafinna ma k'o ye bingali 2nan ye ko Européens k'o ye farafinna tɔɲɔ k'a ka bɔ hakili ma k'u binna farafinna kan k'a ka bɛn a hakili ma o ye farafinna kɛ jɔn ye hali farafinna ni fɛn min ka kan a tɛ d'u ma farafinna ka dugukolo duguma fana k'u bɛ taa bin an kan k'an balimaw faga k'an sinjiw faga k'an ka dugukolo fɛnw ta ka n'u ka jamanaw jɔ Anthony Guterres ale de bɛ ka nin fɔ a ka discours kɔnɔ min ye ONU ɲɛmɔgɔba ye Anthony Guterres min ye sɔrɔdasi 15,000 bila ka taa Mali kɔnɔ k'u ka taa an dɛmɛ n'o tun ye minisima ye n'o tun bɛ k'an faw faga k'an baw faga i y'a faamuya k'an ka jamana danbe bɔ a la olu ka ɲɛmɔgɔba o de nan'i jɔ bɛɛda la kɛnɛ kan devant tout le monde public la ko olu binna Africains kan ko k'u tɔɲɔ fufalaki n'an bɛ taa an bɛ se u yɛrɛ de da bɛ k'u ka kojugu fɔ bi u yɛrɛ de da bɛ k'u ka baarajugu lakali bi u yɛrɛ de da bɛ ka o ye tiɲɛni min don Afrique kun o yɛrɛ de bɛ ka na sisan k'u sigi ka ɲɛfɔ tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala n'an bɛ taa fana an bɛ se ko bɛɛ bɛ laban tiɲɛ de ma Européens yɛrɛ ye kojugu min da Africains kan ka tɔɲɔ min da anw kan ka bingali min da anw kan o yɛrɛ de bɛ k'u sigi bi ka ɲɛfɔ télé la an b'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamin ni Asimi tun ma na a tun tɛ ɲɛnabɔ ni Abdurahmane Tchani tun ma na a tun tɛ ɲɛnabɔ ni Ibrahim Traoré tun ma na anw tun tɛna nin bɛɛ dɔn u tun bɛ bin anw kan k'an danbe bɔ an na k'an ka nafolo suɲɛ k'an fa na baw faga ka tila ka nkalon ta ka da anw yɛrɛ la k'a fɔ ko anw yɛrɛ de bɛ k'an balimaw faga bi tubabuw yɛrɛ bɛ ka bɔ ka jɔn ko Ala fɔ ko fagali fɛn fɛn dara Africains kan k'olu de nɔ don bingali fɛn fɛn dara Africains kan k'olu de nɔ don jɔnya wale min taara ka Africains sɛgɛrɛ k'olu de nɔ don ko droit de l'homme yɛrɛ k'o tɛ Européens bolo min ye i y'a faamuya b'a la démocratie ni fɛnw ye k'a bɛɛ nkalonfin k'o ye tɔɔrɔ min da farafinna kan k'a ka bɔ hakili ma Anthony Guterres ale de bɛ ka nin lakali o b'a yira k'a fɔ n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala ko bɛɛ bɛ laban tiɲɛ de ma o yɛrɛ de bɛ ka na u sigi sisan k'u ka kojugu lakali walasa Africains bɛ se ka yafa u ma cogo min na walasa Asimi ninnu bɛ se ka yafa u ma cogo min na u ka don yɔrɔ sɔrɔ parce que sans Afrique ninnu tɛ paga ye sans Afrique ninnu ni kɔnɔ k'u bɛɛ de kelen ye u tun bɛ balo anw joli de la u y'a dɔn k'a fɔ ko solution t'a la an de ta an ka dugukolo an de ta an ka jamana ye an de ta an ka dugukolo duguma sanu ni fɛn minnu bɛ anw de ta don i y'a faamuya b'a la u mana kɛ cogo o cogo o tɛ se k'anw bɔ an ka jamanaya la sisan u bɛ mun de kɛ u bɛ ka don n'u koto gosi ye u yɛrɛ ye kojugu minnu kɛ ka n'u sigi k'o lakali ka yafa ni fɛnw ɲini k'u yɛrɛ kɛ maa ɲɛnamaw ye a tɛ marcher tuguni ça marche plus an tɛ segin an kɔfɛ an tɛ yafa kojugukɛla ma tɔɲɔlikɛla an tɛ yafa aw ma fo ka diɲɛ dugukolo meleke hali bi an bɛ Ala deli Ala k'aw malo ka tɛmɛ nin kan hali bi an bɛ Ala deli aw yɛrɛ ye mɔgɔ faga minnu kɛ Afrique aw kana sigi k'a bɛɛ tɛrɛmɛ a ye kojuguba minnu ta ka ɲɛsin Afrique ma k'an ka sanu minnu suɲɛ k'an danbe bɔ an na aw yɛrɛ da baara kana bɛɛ ɲɛfɔ aw ka Faransi députés tɛ nin k'a fɔ ko min ye Côte d'Ivoire ye ko san o san Faransi bɛ wari min suɲɛ ye k'a ka ca ni 4 millions d'euros ye k'a ka ca ni 4 millions d'euros ye san o san u bɛ min suɲɛ non comment ça s'appelle min ye comment ça s'appelle plus de 44 millions d'euros ye 44 millions d'euros ko Faransi bɛ min suɲɛ Côte d'Ivoire san o san u yɛrɛ de bɛ ka n'u ka kojuguw lakali sisan
bingali minnu tun bɛ k'a ta k'a da anw kan kojugu minnu tun bɛ k'a ta ka ɲɛsin an ma u yɛrɛ de bɛ k'a bɛɛ fɔ sisan n'an bɛ taa an bɛ se n'i ye dunu golobatɔ ye n'a bilatɔ tɛ a faratɔ don ala ka barika don asimina ala ka barika don ibrahim tarawele la ala ka barika don videomani bɛɛ la ala ka barika don maliden ɲuman burukinabe ɲuman min ye nizɛri sanke maa ɲɛnama fɛn fɛn ye wuli ka jɔ kɛ walasa nin jamana ninnu bɛ se ka segin a danbe kɔnɔ ala ka barika don aw la an bɛ tila ka ɲini ala fɛ ala k'an jɛlen to ala kan'an cɛ k'an di diɲɛ ma ala kan'an kɛ jugu sago ye ala kan'an kɛ yoko fila ye ala kan'an bɔ nin sira in kan n'an bɛ taa an bɛ se hɛrɛ baden de bɛ nin kɛlɛ in kɔfɛ lafiya baden b'a kɔfɛ tubabuw yɛrɛ de bɛ ka bɔ bi k'u ka kojugu lakali o ye kojugu minnu kɛ anw na u yɛrɛ de bɛ ka bɔ k'a fɔ an y'a fɔ yan k'u man ɲi k'aw ji ninnu sigi san faransi mali tɛ foyi ye mali bɛ ka diɲɛ bɛɛ kɛlɛ an tɛ ka diɲɛ kɛlɛ dɛ an bɛ ka faransi sɔn de kɛlɛ u ka politiki de man ɲi anw ma an tun bɛ k'o de kɛlɛ bi u yɛrɛ tɛ ne kana fɔ k'u man ɲi Antonio Guterres y'a fɔ de k'u man ɲi ko européen k'a si man ɲi k'u ye jɔnya wale ta k'an sɛgɛrɛ k'an kɛ jɔn ye diyagoya ka sɔrɔ an tɛ jɔn ye an ka dugukolo duguma nafolo minnu bɛ ka taa bɛɛ sama ka bɔ ka sɔrɔ u ta tɛ k'a bɛɛ suɲa hɛrɛ min fana bɛ sake u bɛ an ka nafolo minnu fana suɲa ka na feere n'u y'a feere a tɔnɔ fitinin min kan ka bɔ o fana la k'a di afirikaw ma walasa an bɛ se ka sira ni ji ni fɛn fana sɔrɔ cogo min na u b'u sen da o fana kan Antonio Guterres bɔra ka nin bɛɛ lajɛlen fɔ an b'a fɔ ko n'an bɛ taa an bɛ se ne balimaw n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Abdoulaye Diop ale ni Burkina ta ministre des affaires étrangères Niger ta u sigira ka kuma kunu parce que yan'olu ka sigi ka kuma min ye an ka ministre des finances ye Alfousseni Sanu ani Burkina ta ni Niger ta olu fɔlɔ de kumana Mali ni Burkina Niger bɛ se ka bɔ jɔnya la cogo min na an bɛ se ka sanayɛrɛ sɔrɔ cogo min na an bɛ se ka segin an danbe kɔnɔ cogo min na an ka avion n'an ka wari n'an ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ an ta ye cogo min na an ka ministre de l'économie olu taara sigi ka hakilijakabɔ kɛ ka miirikow kan ka sira ɲumanw ta ka baara ɲumanw kɛ olu tilala u ka baara la waati min na Abdoulaye Diop ninnu fana taara k'u ka hakilina ninnu lajɛ min kan ka fara o kan Abdoulaye Diop n'a nɔfɛmɔgɔw olu fana y'u ta fara kan n'olu bɔra yen nɔ ministre de défense Sadio Kamara olu fana bɛ nana k'u ta fara kan n'olu bɔra yen nɔ o bɛ sɔrɔ ka taa di président saba in ma olu fana bɛ sigi ka miiri ka sɔrɔ k'a signer an ka avion compagnie o bɛna daminɛ hali a tɛ mɛn an ka avion bɛna k'an ta ye nin jamana saba Mali Burkina Niger min ye comment ça s'appelle AES ye olu ka avion bɛna bilasira kan hali a tɛ mɛn min y'an ka wari ye olu bɛna bilasira kan min y'an ka passeport ye a bɛɛ bɛna kɛ kelen ye Mali Burkina Niger a bɛɛ bɛna kɛ du kelen ye ni ala na kira sɔnna an bɛ Abdoulaye Diop fo ka wali ɲuman dɔn n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Diripa ka communiqué la Diripa y'a yira kunu k'a fɔ min ye Trosi ɲɛmɔgɔ fila ye k'olu minɛna kelen minɛna santiri kɔnɔ kelen taara minɛ fo Gourma Arros Trosi ɲɛmɔgɔ ba fila mais u ma tɔgɔ fɔ mais u kɔni ko u jɔyɔrɔ tun ka bon kɛlɛ in na kosɛbɛ Trosi ɲɛmɔgɔ belebeleba fila i y'a faamuya b'a la olu tun y'u yɛrɛ kɛ musow ye i y'a faamuya b'a la k'u yɛrɛ kɛ desanimɛw ye ka don population t'u la i y'a fɔ parce que boli cogo tun t'u bolo taga cogo tun t'u bolo o ye kunkolo wɛrɛ sigi u yɛrɛ k'u ɲɛda masqué k'u yɛrɛ kɛ musow ye ka musofiniw don o bɛ population t'u la ka fɛn bɛɛ kɛ mais ala ni an ka sɔrɔsiw ka wuli ka jɔ tɛgɛ dara nin maa fila kan o tun ye ko sugu bɛɛ kɛ walasa u kana minɛ o tun bɛ population t'u la u b'u yɛrɛ kɛ muso ye u b'u yɛrɛ kɛ i y'a faamuya b'a la maa ɲɛnamaw ye u b'u bɔnbɔnsiw di k'u yɛrɛ kɛ komi olu tɛ kojugukɛla ye mais ala n'an ka service de renseignement Modibo Kone n'an ka sɔrɔsiw olu ka wuli ka jɔ o sera ka Trosi ɲɛmɔgɔ belebeleba fila o sera k'olu minɛ kunu an bɛ waati min na komi bi o bɛ kasobonba la taafu bɛ ka bila u k'u kɔrɔ n'an bɛ taa an bɛ se ala ka barika don an ka sɔrɔsiw la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Côte d'Ivoire min ye guillaume sɔrɔ depuis ale nana Burkina Alassane Dramane Ouattara ale kɔnɔ bolila se t'a ye daba ye sunɔgɔ t'a ye depuis Ivoirien y'a mɛn k'a fɔ guillaume sɔrɔ bɛ Burkina min ye guillaume sɔrɔ yɛrɛ wolodugu ye jama bɔra ye a ka bon hakili ma k'u b'a ɲini guillaume sɔrɔ fɛ k'a sen ka don Côte d'Ivoire joona joona ni fɛn b'a sɔrɔ o bɛ tagama olu de su kan ni fɛn bɛ guillaume sɔrɔ o bɛ dugu in bɛɛ de jɛni mɔgɔ bɔra Côte d'Ivoire kɔnɔ a ka bon hakili ma o b'a yira k'a fɔ a don n ka cɛ baara b'i bolo dɛ ni guillaume sɔrɔ donna Côte d'Ivoire bi fɛn tɛ se ka k'a la parce que ne ye jama min ye ni ko i bɛ fɛn kɛ guillaume sɔrɔ la nin bɛɛ de bɛ sa cɛ in fɛlen don Côte d'Ivoire kɔnɔ bi tɛ o b'a yira k'a fɔ maa ɲɛnama don
n'i y'a ye Ivoirien bɛ ka sama gɛn mun sɔrɔ nɔfɛ bi o b'a yira k'a fɔ a ye fɛn caman kɛ fɛn comment ça s'appelle Ivoirien ye o b'a yira k'a fɔ ko i y'a faamuya a ye baara ɲuman baden de kɛ parce que Ivoirien olu tɛ ɲinɛ wali ɲuman kɔ dɛ o bɛ wali ɲuman dɔn kɛnɛ kan an ka Ivoirien lajɛ jama bɔra kunu ko mago bɛ gɛn mun sɔrɔ la. Aujourd'hui le 29, le 19, 29 novembre. Voilà les populations de Féké qui sortent pour le maire Ouattara Kaoli. Voilà l'arrivée de toutes les populations de Féké. Toute la population est sortie de famille. Regardez vous-même et appréciez. On n'a pas besoin de vous raconter. Regardez les populations de Féké qui sont sorties pour les villes. La population du président Guillaume Soro a fait que, regardez, on dit qu'il n'y a pas de trahison. Nous sommes dans la ville du président Guillaume Soro. Les gens ont repris les élections croyant qu'ils vont pouvoir berner les populations. Mais les populations sont sorties. C'est-à-dire qu'ils sont encore 2 fois plus gabanisés qu'avant. 2 fois plus gabanisés qu'avant. Le temps que les autres arrivent, regardez. Vous-même regardez. Vous-même regardez. Vous-même regardez les populations de Féké. Famille, nous sommes dans la ville du président Guillaume Soro. Nous sommes dans la ville du président Guillaume Soro. Le RADP a voulu reprendre les élections croyant qu'ils allaient endormir les populations. Regardez vous-même, vous faites le constat. Vous-même faites le constat de vous-même, regardez. Hein? Il est 19h. Le 29 novembre, le 19, il ne faut pas que les gens disent que c'est un autre jour, bien c'était le jour du président Guillaume. Non, ce n'est pas la rentrée même du président Guillaume Soro. Hein. C'est l'élection dont le RADP veut reprendre, croyant qu'il peut gagner Ouattara Kaoli. Regardez vous-même. Regardez vous-même le résultat. Et ils sont dans du bénévolat. Tous ces motards que vous voyez là, ils sont tous dans du bénévolat. Ils ont tous ces taximètres que vous voyez de fait qu'ils ont pas vraiment garé. Nga chabe malo de wallahi bila Alassane be malo jama min filɛ ne ka bɔ gɛmusoro nɔfɛ a jama tɛ Alassane kɔ bi Côte d'Ivoire bɛɛ de bɔra ko mago bɛ gɛmusoro la bi k'a jɔyɔrɔ ka bon Côte d'Ivoire kɔnɔ ko mago b'a la bi a ka kɛ président ye wa n'i ye ko bila Alassane kɔnɔ bi a bɛ mɔ n'i ye bɛlɛ fila kɔnɔ bi a bɛ mɔ jatigɛ b'a kan bi a ka bon hakili ma n'Ala ma fara Alassane Dramane kan guerre civile bɛ wuli Côte d'Ivoire n'Ala ma fara k'a bɛ bɔ fenêtre fɛ parce que Ivoirien mago bɛ gɛmu sɔrɔ la cogo min na jama min b'a kɔ sanga min b'a la bi ni cɛ ko k'a bɛ taa Côte d'Ivoire ni Alassane ko k'a b'a bali ka don Côte d'Ivoire nka cɛ a bɛ kɛ mankan ye dɛ parce que Ivoirien bɛɛ b'a kɔ bi ka da kun jumɛn kan cɛ in ye fasoden ɲuman de ye cɛ in bɛ Côte d'Ivoire fɛ baara ɲuman kɛla don n'i y'a mɛn bi ko Alassane bɛ pouvoir la grâce à gɛmu sɔrɔ n'ale tun tɛ Alassane tun tɛ na mɔgɔ fɛn fɛn y'a dɛmɛ a y'a bɛɛ faga fo gɛmu sɔrɔ mɔgɔ fɛn fɛn kɛra a fɛ a y'a bɛɛ faga fo gɛmu sɔrɔ Ivoirien ko k'u mago b'a la bi gɛmu sɔrɔ bɛ sɔn ka taa a bɛ sɔn ka taa dɛ bon ni cɛ in dun ko k'a bɛ don Côte d'Ivoire n'i ko i b'a bali dɔrɔn a bɛ kɛ tiɲɛni ye dɛ bilahi jama bɛ bɔ k'i gɛn ka bɔ fanga la Ala k'an kisi o ma Ala kana fitina wuli Côte d'Ivoire parce que an ka dugu don ne yɛrɛ ba ka dugu bɛ n ye Ivoirien fana de ye ka wele ka mɔ ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Vladimir Poutine min ye Russie jamana ye i y'a faamuya b'a la o ye Faransi mago sa Faransi contrôle bɛɛ bɛ Russie de tɛgɛ kɔnɔ bi parce que satellite dɔ bɛ Russie bolo i y'a faamuya b'a la Faransi satellite bɛ don a kɔnɔ de Faransi satellite bɛ kunnafoni fɛn fɛn di a bɛ baara fɛn fɛn kɛ i y'a faamuya b'a la a bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ Russie ta de kɔnɔ fɔlɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ Russie de fɛ ala ni Russie o de la o don an taara an ka ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la Kidal fɛti an taara yen nɔ an ye Vladimir Poutine photo Assimi Goïta photo, Ibrahim Traoré photo, Abdraman Tchani photo, nous mɔgɔ 4 an y'u photo kɛ banderole ye ka bila an kɔfɛ. Mairie y'an ka directeur ye dɔrɔn a bolitɔ de nana. Quartier mairie a y'an ka directeur ye a bolitɔ de nana. Ko an kana Poutine publicité kɛ olu ka jamana kɔnɔ. Ko Poutine photo k'olu tɛ fɛ ka y'an ka jamana kɔnɔ. Ko nin président 4 k'olu tɛ fɛ k'olu ye quoi. Ko an ka nin jigi ka bɔ yen sisan an ka ɲɛnajɛ kɛ an ka taa. An y'a jigin de dɛ. O ko k'o tɛ fɛ ka ye dɛ. A Poutine nga cɛ a bɛ ka koda ninnu kan bi a ka bon hakili ma an ka jɛ an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ
Urgent, Poutine attaque les satellites français. La Russie attaque tous les satellites européens. La panique totale. La Russie fait trembler la France et toute l'Union européenne. L'alerte rouge est lancée. La Russie contrôle toute la France. Incroyable. C'est la fin pour Emmanuel Macron. En Afrique, Poutine a piraté. Tous les satellites français se trouvent dans l'espace. La Russie fait trembler actuellement la France. Attention, retenez très bien que la Russie est le seul qui dispose des satellites capables de se déplacer librement en orbite. Attention, le puissant satellite russe louche, Olip 2, a pris position juste en plein milieu des satellites français, a signalé la start-up française Lookup Space, spécialisée dans la surveillance spatiale. Vladimir Poutine plonge Emmanuel Macron dans la peur infernale. Situation très dangereuse pour la France. La Russie est en possession de toutes les données stratégiques, militaires de la France. La France tremble de peur car le puissant satellite russe louche Olip 2 est capable de localiser la position exacte des militaires français partout dans le monde. Le mémorandum d'entente qui prévoit la mise à la disposition... Ko français irisi tɛgɛ kɔnɔ fɛn de Europe bɛɛ irisi tɛgɛ kɔnɔ fɛn de o bɛ fɛn fɛn kɛ bi a bɛɛ bɛ tɛmɛ irisi de fɛ o bɛ fɛn fɛn kɛ bi irisi ɲɛ b'a bɛɛ la o tɛ se ka dogo irisi la a bɛ komi irisi ye kulusi bɔ o la ka dulokiw bɔ o la o ɲɛ bɛ irisi ɲɛ bɛ hali o lahara bɛɛ lajɛlen na foyi dogolen tɛ irisi la ni irisi ko k'a b'u kɛlɛ une seconde u ka service de renseignement wo u ka sɔrɔdasiw wo u ka pa fɛn bɛɛ wo a bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ irisi ka niveau de la fɔlɔ parce que irisi ka satellite fanga ka bon a y'u ka fɛn bɛɛ pirete u ka foyi tɛ se ka ala n ko ala ye dɔnniya di irisi de ma ala ye dɔnniya d'u ma ala ye fɛn bɛɛ di irisi ma Europe kɛra komi nanbara u tɛ se ka foyi k'u yɛrɛ ye tuguni irisi b'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen de kalama fɛn bɛɛ satellite min bɛ irisi bolo Faransi ta Europe bɛɛ lajɛlen ta de bɛ don a kɔnɔ Europe ka sabu u tɛ se ka foyi de kɛ ni irisi ɲɛ tɛ min na o tɛ se ka gundo la foyi kɛ tuguni irisi tɛ min kalama n'an bɛ taa an bɛ se ala ka barika don Putin na Musa Tarawele taara anw ka wari bila irisi jamana kan i y'a faamuya san yiriga san ba caman Putin ma hali dɔrɔmɛ kelen bɔ a la a ye wari in mara don min na Mali mago sera wari in ma Putin y'a ta k'a di Mali ma a bɛ fɔ nin de ma ko silamɛ a bɛ fɔ nin de ma ko hɔrɔn a bɛ fɔ nin de ma ko danbetigi a bɛ fɔ nin de ma ko maa ɲɛnama Vladimir Poutine ni tun ye wari in kalifa yan Faransi an tun tɛ wari in sɔrɔ e tun bɛ wari in bɛɛ dun mais Musa Tarawele y'a dɔn Poutine ye mɔgɔ ye n'i ye fɛn kalifa a la a b'a minɛ ka ɲa n'i n'a bɛnna fɛn fɛn kan a tɛ layidu bɔrɔtɔ a tɛ mɔgɔ janfa Musa Tarawele t'anw ka usine i y'a faamuya kalana usine wari ka taa kalifa Poutine na san ba yiriga an mago sera wari ma don min na an taara sɔrɔ dɔ de farala ka dɔ ma bɔ a la nin de ye hɔrɔnya ye fɔlɔ mɔgɔw u tun tɛ sali u tun tɛ sun u tun tɛ ala tɔgɔ fɔ mais ni n'u jɛra min na walima n'o ye lahidu ta ye fo ka diɲɛ dugukolo meleke o tɛ lahidu bɔrɔtɔ kɔngɔ de b'u minɛ u bɛ si kɔngɔ la mais faden to walima kalifa ka tiɲɛ o tɛ sɔn Putin tɛ mɔgɔ ka kalifa tiɲɛ Putin n'a sara a bɛ don a jinɛ kɔnɔ silamɛ don mumuni don i y'a faamuya ala ye fɛn fɛn fɔ Putin bɛ ka baara kɛ n'a bɛɛ lajɛlen ye n'an bɛ taa an bɛ se o an bɛ kɔfɔ saya ne balimaw n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Oculey la Oculey ye ale bɛ komi sa ani vérificateur général fana tɛ kelen quoi sɛgɛsɛgɛkɛlaw don mɔgɔ minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ servicew la an ka Asimi mɔgɔ minnu ta baara la gouvernement o hali Asimi yɛrɛ o Oculey sigi kun ye de ka bɛɛ kɔlɔsi ni jamana nafolo bɛ ka k'a kɛcogo la a ka daminɛ 2019 ka na bila 2022 la u ka sɛgɛsɛgɛli bolila baarakɛyɔrɔ caman caman de kan u taara sɔrɔ wari min sɔnna a ka ca ni i y'a faamuya b'a la 20 de milliards a taara dossier bɛɛ di Asimi ma wari min détourné la a ka ca ni combien de 25 et quelques milliards a ka ca ni o ye a taara dossier bɛɛ lajɛlen di Asimi ma Asimi nisɔndiyara a sewara k'u k'a digi fo tapi u kana tɛmɛ foyi la u k'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ ni min nɔ bɛ sonyani na a bɛɛ ka taa bo kɛ palan kɔnɔ Asimi ko ka Oculey bɛ baara min kan ko baara waɲa ka ɲi u bɛ sira min kan ko dɔ farala danaya kan ko cɛ bɛ se mumini gindo k'a bɛ se a ka baara kɛ cogo la quoi an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye zone ninnu fana ye i y'a faamuya b'a la o ye du 500 du so 503 ani 3 so 503 ani 3 du 503 503 ani 3 zone ninnu y'o de jɔ u mago tɛ se so ninnu ma ka so jɔ dɔrɔn k'a datugu ye
ka faso nafolo suɲa tellement que bagandenw do banabagatɔw do handicapéw do mɔgɔ halakilenw do dangadenw do mɔgɔ tatiɲɛbagatɔw do k'an ka nafolo suɲa o mago tɛ s'a ma foyi du 500 ani kɔ so dɔw bɛ yen nɔ faliw de tun bɛ si a kɔnɔ so dɔw bɛ yen nɔ i y'a faamuya baganw de tun bɛ taa mara kɔnɔ bilayi saga ni fɛnw waati min na maliyɛndenw bɛ ka si kɛnɛma waati min na dumuni tɛ maliyɛndenw bolo waati min na maliyɛndenw bɛ ka taa sa kɔgɔji sanfɛ waati min na baara tɛ yen lafiya tɛ yen ninnu ye an bɛɛ lajɛlen ka nafolo ta ka k'o kelen ta ye du 500 ani kɔ o ye min dɔnna fɔlɔ dɛ min dɔnna fɔlɔ du 500 ani kɔ ka taa jɔ a dɔw fali tun bɛ si a kɔnɔ a dɔw datugulen bɛ ten mɔgɔ t'a kɔnɔ foyi foyi t'a kɔnɔ k'an ka nafolo suɲɛ ta k'a bloqué ten i y'a faamuya c'est que tellement k'o ye nafolo suɲɛ kɔ u si bɛɛ hali u mɔdenw fo fɔlaki tun tɛ se ka nafolo in dun a min ye o tile ye o ye vérification kɛ ka wulikajɔ kɛ ka taa bɔ nin du so jɔlen 500 ni kɔ de kan faso zonw fɛ faso zonw so 500 ni kɔ ka taa jɔ ten fufalaki baganw de tun bɛ si a kɔnɔ waati min na siyɔrɔ tɛ anw bolo waati min na dumuni tɛ anw bolo waati min na jigi tɛ anw na waati min na a tɛ anw kɔ a tɛ anw ɲɛ an bɛ ka sana de ɲimi an bɛ bɔ an ka denbaya la ka taa wari ɲini nasɔngɔ tɛ sɔrɔ ala ni kɔli bolo fo ka denmisɛnnin fo k'an bɛɛ kunsigi jɛ k'an bɛɛ dasi jɛ k'an bɛɛ kɔkuru ala ni kɔli bolo ala ni sɛgɛn bolo a dɔw yɛrɛ bɛ maloya ka don u ka denbaya la o waati kelen an bɛ ka impôt ni salaire minnu sara i bɛ ka tile la o bɛ ka bɛɛ suɲɛ du 500 ni kɔ ka taa jɔ fufalaki mɔgɔ t'a kɔnɔ foyi baganw de bɛ si a dɔw kɔnɔ a min ye mumini gindo ye o kelen ɲɛmɔgɔ a ye vérification ka taara bɔ nin du 500 de kan du ninnu bɛɛ bɛna kɛ faso ta ye fantanw bɛ taa si a kɔnɔ ala ka barika don Asimi na ni Asimi kuma na a tɛ ɲɛnabɔ faso zonw ala ka bɛɛ ta tiɲɛ ala ka bɛɛ halaki ala ka bɛɛ nagasi an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa denlankolonw ka denlankolon Buba Fane di Buba Sumaworo den min ka wolo kɛra fu ye ko Asimi ninnu tile ko Asimi ninnu tɛrɛ man ɲi ko Asimi ninnu tɛrɛ ka jugu dangaden e min tɛrɛ ka ɲi filɛ tunga de la n ko ne y'a fɔ yan ko fa donna cɛ la n ko a kɛra handicapé ye a kɛra banabagatɔ ye a sigilen bɛ yɔrɔ dɔ la n t'a dɔn a bɛ Versailles de parce que a y'i sigi ka yɔrɔ min filmé ye Versailles de to ka t'i sigi dɛ i bɛ quartier min na to ka t'i sigi k'a yira a sigilen bɛ sirada la a bɛ k'a yɛrɛ filmé ko Asimi ninnu tɛrɛ man ɲi ko Mali balontannaw k'o ye coupe ta i bɛ ka tile la coupe d'Afrique ta i bɛ ka tile la o ye coupe du monde ta petite patata or que Mali ma deli ka coupe d'Afrique ta fo ka jan cɛ kɛra fatɔ de ye an ka jan ka lamɛn a kɛra handicapé total a y'a lamɛn Asimi ninnu colonel climatisé o tere man di Mali balontannaw n bɛna conseil d'aw ma an m'a ye i bɛ ka tile Mali sera ka coupe d'Afrique ta donc colonel ninnu tere de man di colonel ninnu tilela Mali bɛ komi namara nɔgɔtɔrɔ de Mali bɛ taa ɲɛ Mali bɛ tila ka segin kɔ an m'a ye hali Cameroun Mali taara fo final la Cameroun CHAN na o ma se k'a ta donc en même temps Mali taara final o final la Asimi tilela a bɛɛ labanna désirigation de ma Maliyɛnw b'u concentré balontan kan wagati min na o bɛ taa ka taa colonel ka image don balontan na k'a politiser denmisɛnninw ye parcours ɲuman kɛ grâce au vrai numéro 10 la fierté malienne Soumaïla Koulibaly cɛ min jɔyɔrɔ fa Mali ye kuma bɛɛ bilayi ni ne nɔrɔlen ye mɔgɔ min na Mali la dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ an b'a lajɔ aw ka taa Mali planète bɛɛ lajɛ ka Mali comment ça s'appelle histoire bɛɛ lajɛ ni Mali delila ka coupe d'Afrique ta a tɛ yen Mali ma deli ka coupe d'Afrique ta a tɛ yen fo ka jɛ a ma kɛ fɔlɔ quoi mais Buba Fane ko coupe d'Afrique taara i bɛ ka tile la mais ko Asimi ninnu tile la ko coupe d'Afrique ma se ka ta ko coupe du monde ko an ka balontannaw taara coupe du monde la ko taara fo final la coupe du monde ko an ka balontannaw taara fo final la Buba Fane de sigilen ne y'a fɔ ko a kɛra handicapé mental de a kɛra fatɔ a yɛrɛ y'a fɔ Buba Fane yɛrɛ bɔ ne y'a can a yɛrɛ bɔra k'i sigi ka kasi k'ale ka vie tiɲɛna ale bɛ kaso de la somɔgɔ t'ale la jɛɲɔgɔn t'ale la k'ale kɛra handicapé de ɲa t'a la mɔgɔ jumɛn bɛ se ka t'i sigi kodɔnna ko Mali i bɛ ka tile la ko an ka balontannaw ye coupe d'Afrique ta o ma deli k'a ta depuis fɛtɛlɛba tile Mali balontannaw ma deli ka coupe d'Afrique ta a ma kɛ fɔlɔ mais Buba Fane ko a kɛra kunkolo de dérangelen don fili dɔ tun bɛ yen nɔ fili juru in tigɛlen don kabu dɔ tun bɛ yen nɔ kabu in pɛtɛlen don a t'a yɛrɛ bolo tuguni o de la i ma ye ne tɛ kuma a kan nin ta de tiɲɛna pewu a kɛra handicapé total ye quoi a tɛ yen n'a yɛrɛ yen dɔrɔn n bɛ vidéo kɛ bila a tɛ yen Mali ma deli ka coupe d'Afrique ta a tɛ yen coupe d'Afrique Mali ma deli ka ta n'a bɛ yen n tɛ vidéo kɛ tuguni quoi a tɛ yen kuma ma se i bɛ ka tile ma
Buba Fane de Buba Soumaworo. Ala ka hinila ki daro Soumaya. Il y a encore kitimna ala kanora. Toute façon, Mali bela jelembe asimi ko. Malien bebe asimi fe. Et siglembe jamana min kono bi. No ye français ou ye, olu yere be ka kele ke asimi togo la bi. Olu be ka asimi deme bi. Ka assemblée ou kono, olu be ka tinya fo bi ka Afrique deme. Ebe ta mi. No de fo. Nko nyogon danga demawol planète sans fait. Ni ça que ni doit tumbe eko depuis ibeka bina etumbi sembo ni ko nunu bedela kika nami denyake kika ko denyake mais comme il wolo chogo manya imi fabonya imi babonya c'est normal ibe labanta sambu fana ya fo ko depuis wolo la lumi ka heradu ko depuis wolo le ba fe domina ko luma na fa fo yi wolo kuna sambu fana yi wolo fa de afo kwate kwa le ashibeke ka tagama sende la ka ta barakero il faut des afos. Que depuis wolola, quand les bas sen de la caponte, ka bo baradaji fo, ya famille voilà, faut falaja sen la kata barakerola. Muna fabe wololela, danga de danga safno kumba. Et tu me beka koyani eni ibeka gen, ebe seka munde tla, watim na sebe awye mali surasu ya utaye. Trésor public au de tado, mali na folo au de tado, on sera ka ou gen ka bo fangala. Depo wa men ne o de fonko danga de be ko quoi et tout manga hakeli sur ka fo etise auna mais demiseni khara be hurun ko mede ni bana bagato handicapé danga densefu ibe asimie mali kuna sans kelente sans flatte sans sabate sans biworo fo ni asimie retse ka kuma tuguni na tse ka tagama be fanga bla tan na sra retraite la table e bi se ka tunga il faut abesa ibabe sa tse ka ta kunda danga de ibe mundi so nin kele inkono malien bebe côté mina ete ka tai fo ka ta turosu ka kuna foni lase ka juguya ta ka nyesi malima fin de malien don ka toro ebe ni sonjani ode ibe ta mi ibe ta rojume nga choko volume abi ka téléphone de la machine fo encore volume e de ka téléphone mai suna volume ba dana quoi ya fa mbuba fane ebi sa chogo de la mali jora ka bampe asimi ba shi ka fangala bana bagato ne a fonka mangeno ko mali coupe d'Afrique ta ibeka tilela mali juma yata fona kala basket yete suno balontana makubuta coupe d'Afrique amata tanga densi jugu de mal la folie hakilna flata la bi malen bekasa ni malen sara be ni sonjarne ambe do de kala ka to malen den ki ifaya ala ka to ni tra burusa ya fame itarato burusa la moto ki tanki senkari ki ke handicapé ki ke boboy ala kani nyesuma ala kani kosuma parce que ñogo ngani ya jugu dente yi e ye ni malon tora la be ni sonja no yi ni malon sara be ni sonja no ni ko ye malon soro fu be presse ka bo ki ka téléphone ta ko ni malon soro ala kani sago ke abada ala kana here ki ala ki malo ala ki nagashi ala ki tachi ala ki halaki ya fam ibe boli ma femi kono ala ka to aka sra blaketi i fara ye mo toro haketo be kuma kono dusu kana ta boka fendo fo femunu wala ka anka no baga fo mbe segeni yoro ni kan tuguni ne balma o asimi bora ka sekere do da kene ka sekere meni mo to ta kalama ja malikura mi namba kono Musa Traoré fempa de ke malikura yin kono Musa Traoré nta foko wali judo de mais asimi nu kan nali Musa Traoré nunu ya ye depuis samba irega depuis sambi sabaniko Musa Traoré nunu ya donc afo asimi nunu bena ou nana Musa Traoré asimi nunu wole kwa fora ale ko mogo munu bena na mali jo ko asimi nunu do asola ka fuye ko mali na folo dalembe irishi jamanaka anga comment s'appelle usine dotumbe kalana ko usine tumbe milliards de dollars sa kono ko ale ya ton juguya ka chale no fa ale tseka mali jo en même temps demse munu a fora ko demse munu be nana ko foka ko luka venir de là Musa Traoré kalana usine wari ka ta mara irishi jamanaka asimi nunu nana domina Musa ya fuye ko ni wari mbe parce que o de be seka mali jo aita wari nta ko baraka nai Musa Traoré wari nduma beka mali jonai avion sana no wari de sanction daranka wari de kala ka fen chama nyana bo ala ka barka do Musa Traoré la ala ka ifara kira mantonka ala ki nyesuma ala ki kosuma ala ka yinkima lafiya haketo be kuma kono wassalam ala ka bi noya ala ka bija ambe